aw danse Sabali TV quoi. Ni ko sini ɲɛsigi i ko denmisɛnw, ni ko diinɛ joli i ko denmisɛnw, wa ni denmisɛnw ka kɛnɛ ye Sabali TV ka ale bi lawaleya juma o juma fitiriseliw kɔfɛ. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أمبي سبالي تبي لجبغاني لمن كلا بيلا جلفو وقتنا أمبي بيلا جلي فنافو نيكا وقتي فنافو لكاين إنافو أمبي كنكا وكنه من دوغلين تي سبالي تبي كا أمبي دمسن وكا كنريكا دمسن منو ni amba fulu sini sigi demsen munu ulu ye dine glumo ye ni ame dine demsen udu ni ame demseni ye dine de me bi ambulu ka kenere kan abo chugana enen dogonu amna masala dine baruka ina fo chama nyebana o chuga kile na fana bi masala ubina ke jumen kan bi masala ubina ke banki bawu ulu ka hake jumen ye dinw kan ni ay ni on bela jelen sigle ya on bela jelen fawbeno on bela jelen bawbeno al-islamiyya konnana hake do de bi an faw bulu ani an baw bulu o hake munu nu kanga o hake o bla an kan ni an ko an bo hake o bela jelen fo o hake bela jelen ka can aka can cogamna datse ka do abela nga amna dama do belel bawtumo amna nyogo masala no ye a hake folo folo do jume o de ye ka fo iki bankba chema ani amusuma ika bela jelen ika tuguko nugu ima kika fɛn fɛn kɛ i ka tugu u ko la tanke n'u m'a fɔ k'i ka ala kota ko de kɛ o dɔ ye jumɛn o misaliya dɔ ye jumɛn ni i b'a ye bila ci minnu na i b'a ye yamaruya ni baara mun kɛli ye n'i banko kɛ yalima ne b'aw ɲininka est ce que o baara kɛli ka ɲi n'i banko kɛ est ce que o ka ɲi yɔrɔ o baara kɛli man ɲi a b'o cogoya in na ni bankiba cɛman fara musoman kan n'a y'i bila baara fɛn o fɛn la jagoya de don i k'a kɛ bari a ka hakɛ de don i kan a b'o cogoya fana na e ka hakɛ b'a kan a ka hakɛ bɛ ka cogoya min na i fana ka hakɛ b'a la o cogoya la don n'a nataw la an bɛna se olu fana ma nka i bankiba n'a y'i bila fɛn dɔ la n'a y'a sɔrɔ ala kota don n'a y'a sɔrɔ filankafoya baara don yalima i kan k'o kɛ wa walima i man k'o kɛ i kan k'a kɛ ayi i man k'o kɛ i y'a faamuya o la a b'o cogoya in na n'i fa walima i ba n'a y'i bila baara mun na ni silamɛya na a baara man ɲi o dɔ ye jumɛn ye ni i ba ko k'i ka boli sɔn walima i fa ko k'i ka boli sɔn i man ka sɔn k'o kɛ bari o ye i ye dɔ fara ala kan a y'o faamuya o la ni ba walima i fa a y'i bila baara mun na dɔrɔn i baara kojugu don dɔrɔn i kana baara kɛ n'a ni silamɛya ti bɛn nka o kuma kɔntɛrɛ de min ye n'a y'i bila baara mun na k'i ka o kɛ ni baara ɲuman don i bɛ wuli ka boli joona joona ka taa o baara kɛ o faamuyara o ye bangebaaw ka hakɛ dɔ ye den kan a hakɛ dɔ fana ye jumɛn ye denw kan o de ye ka ɲumanya kɛ i fa ani ba ye ka ɲumanya kɛ i fa ani ba ye o misaliya ye jumɛn ye an bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin ya sisan an taara baarakɛyɔrɔ dɔ la an taara baara la sisan an ye wari sɔrɔ an ye wari caman sɔrɔ ni an nana an fa n'an ba fɛ yen sisan ni e ye 200 de sɔrɔ i bɛ sina ka i ka 200 i b'a falen n'i y'a falen i bɛ sina ka taa papa wari ne taara baarayɔrɔ la ne nin wari in sɔrɔ mama ne taara baarayɔrɔ la ne nin wari in sɔrɔ o la i bɛ mun kɛ wari in falennen kɔfɛ i bɛ sina ka wari in tilan 3 ye ten tilanyɔrɔ 1 i b'o bila i pɔsi kɔnɔ o la tilanyɔrɔ 2 i bɛ taga i ba fɛ yen i bɛ taga tilanyɔrɔ dɔ d'a ma i bɛ tila ka taa i fa fana fɛ yen i bɛ tilanyɔrɔ dɔ d'a ma a b'o cogoya in na alakira sɔlɔlɔhu alayhi wa sallam ale ka wagati la sahaba dɔ nana ɲininka ko yalima alakira ko ne fa ani ne baw ko ne kan ka ɲumanya kɛ jɔn ye ninnu 2 la a b'a dɔn alakira ye min jaabi sahabakɛ in ya alakira ko a ma k'i bɛ ɲumanya kɛ i ba de sahabakɛ in a tilala ka alakira ɲininka tuguni ko n bɛ ɲumanya kɛ jɔn ye alakira ko a ma i ba fo siɲɛ 3 alakira ye ba de gɛlɛya o la siɲɛ 4 na alakira ka sɔrɔ k'a fɔ ko i fa a b'o cogoya la an bɛ jumɛn fana faamuya nin kɔnɔna na an bɛ min faamuya nin kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ bangebaa musoman n'o ye an baw ye an kan k'an jija ka ɲumanya o barika bonya olu fanfɛla la kosɛbɛ bari olu de y'an ta kalo 9 ka jɔ n'a ye kalo 9 kalo 9 tɛ tile 3 ye dɛ o tɛ tile 9 ye dɛ wa semaine 9 fana tɛ olu de tun bɛ si u ɲɛ na anw dɔrɔn kama
n'i jateminɛ e fitinin ma a bɛ hakɛ to i bɛ banakɔta ni sugunɛ minnu kɛ ale de b'i ko ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na n'a fɔra e nana kɔrɔ e bɛ taa ka k'e b'a fɔ k'e tɛ ɲumanya ko ye o ka ɲi ni an yɛrɛ y'a miiri la o ka ɲi a b'o cogoya la ni aw bɛ ɲumanya kɛ ni aw bɛ ɲumanya kɛ aw bɛ ɲumanya caya aw bayan fan fɛ kosɛbɛ o la an bɛ ladilikan mun fana di aw ma o yɔrɔ la fana n'i bɛ ɲumanya kɛ i ba ye i b'i jija i bɛ to k'a dogo i fa kana bɔ a kalama ni sisan ni e taara baara la ni e ye 200 sɔrɔ i bɛ na sisan n'i ye 50 di i fa ma o la i bɛ mun kɛ i bɛ 50 i bɛ t'o di bamuso fana ma i fakɛ ɲɛna kɔfɛ tuguni 100 in tɔ la tuguni i bɛ tila ka 50 wɛrɛ bɔ a la i bɛ taa i bamuso fɛ dɔrɔn i b'i den ka 50 in d'a ma o t'i bamuso ta kɛlen 100 ya a b'o cogo la n'i bɛ ɲumanya k'i ba ye dɔrɔn i bɛ to k'i dogo k'a kɛ a y'a faamuya bari kuma dɔw la n'i ye a bɛɛ lajɛlen di fakɛ ɲɛna fakɛ bɛ sɔn k'a fɔ ko e bamuso ta caya ka tɛmɛ ale ta kan k'a sɔrɔ ale de kun jɔlen don n'i fitinin ni i banana i fakɛ de wele ale de bɛ taa fura san n'i kasira walima n'i ka nɔnɔ banna i fakɛ de wele k'a ka taa i ka nɔnɔ san aw faw jɔyɔrɔ bɛ den na nka baw ko jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ dɛ a y'o faamuya o la a b'o cogoya in na an bɛ ladilikan mun di ɲɔgɔn ma aw b'a jija aw bamuso ninnu aw ka ɲumanya gɛlɛya aw ka ɲumanya caya olu ye ka tɛmɛ aw fa kan a ma fɔ k'a kana ɲumanya kɛ faw ye dɛ n'i ye 1 sɔrɔ 1 di fa ma n'i ye 1 sɔrɔ 1 di ba ma nka a ye hakili to aw baw la kosɛbɛ bari olu de jɔra n'aw ye o la o kɔfɛ an bɛ jumɛn kɛ an bɛ taga point jumɛn na tuguni o de ye i k'i majigi u ye tuma dɔ la sisan an bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin ye ni Allah subhanahu wa ta'ala ye sijan di an mɔgɔ minnu ma ni an nana kɔrɔya tuma dɔ la an kɔrɔyalen kɔfɛ ni an bangebaaw y'an bila ci mun na an bɛ to k'an kaman kɔrɔta k'a fɔ non mama ne yɛrɛ kɔrɔyara sisan mama kana to ka ne ci walima papa ne yɛrɛ kɔrɔyara sisan papa kana to ka ne ci ka to k'i ban ka taga ci i faw ni baw ka ci la k'a fɔ ko dɔrɔn ko e kɔrɔyara i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ to ka ɲɔgɔnna caman ye dugu kɔnɔna na ni mun kɔrɔbaya dɔrɔn hali n'o fa y'a ci dɔrɔn a tɛ sɔn ka taga bilen o la a b'o cogoya in na hali ni aw kɔrɔyara aw kana yanga a fa n'a ba kunna a y'o faamuya bari Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔna na k'ale kana fɔ i fa ni ba ma i mama i papa yɔrɔ i dɔrɔn yɔrɔ ye kuma fitinin ye o kuma fitinin mun dɛ ala de ko kuranɛ kɔnɔna na dɛ ko an kana fɔ o fila si ma ko bari n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ jurumu sɔrɔ a y'o faamuya a b'o cogoya na ni an wulila yan bi kɔfɛ ni an fa n'an baw y'an bila ci mun na dɔrɔn an bɛ wuli biri jɔna ka boli ka taa o kɛ o faamuyara o la ko n'i kɔrɔyara cogo o cogo hali ni kunkolo de ye sankolo sɔrɔ ni fa y'i bila fɛn fɛn la i kan k'i yɛrɛ majigin a ye de i b'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ denyɛrɛnin de i b'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ i fitinin kun bɛ cogoya min na ni fa ye wele ka na dɔrɔn ko na yan i bɛ sina ka boli ka na cogoya min na hali n'i kɔrɔyara hali n'i janyana n'i fa ye hali n'i janyana n'i ba ye cogo o cogo n'u y'i bila fɛn fɔlɔ la i b'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko den de bari olu de jɔra n'i ye fitinin olu de y'i ko ka bɔ i ka banakɔta la k'i ko ka bɔ i ka ɲɛgɛn na wa olu de tilala ka jɔ n'i ye ni tun banana olu bɛ si ɲɛna u tɛ sunɔgɔ a b'o cogo la n'a fɔra e kɔrɔyara dɔrɔn e bɛ sina ka ɲinɛ olu kɔ e b'a fɔ non ne yɛrɛ kɔrɔyara sisan ne fa ni ba ninnu olu kɔrɔla i n'a fɔ an ka sisan denmisɛnnin caman bɛ yen u b'u wele cogoya min na u b'a fɔ u ma ko fali wotoro ɛseke a fɔ k'a fɔ i fa ni ba ma ko fali wotoro ɛseke o kuma ɲuman ya yɔrɔ o tɛ kuma ɲuman ye a b'o cogoya de la aw y'a jija aw fa n'a baw ni aw kɔrɔya cogo o cogo a ye bila u ni dugumana cɛ o la an bɛna dan point jumɛn na o point de ye i ka tugu u kɔ i ka n'i mana nɛɛma sɔrɔ dɔrɔn i ka nɛɛma k'u ye i mana miliyɔn sɔrɔ i mana fɛn o fɛn sɔrɔ i k'i jija i ka o k'u ye surtout n'u kɔrɔyara ni an caman bɛ yen nɔ ni an faw walima an baw n'u kɔrɔyara dɔrɔn an b'o kɛ bolokofɛfɛn ye walima ni bana nana min sɔrɔ an b'o kɛ bolokofɛfɛn ye kuma dɔ la n'i fa man kɛnɛ i tɛ taga i fa yɛrɛ lajɛ yɛrɛ a ka so kɔnɔna na i bɛ bɔ baara la dɔrɔn i bɛn'i jɔ a ka da la papa salamalekun papa i b'o fɔ dɔrɔn e bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ n'i fa banana walima i ba banana i bɛn'i sigi a kɔrɔ de i bɛ to k'i tɛgɛ da a kunkolo la ne fa papa mama a fisara kɔni a b'a fɔ awɔ a fisara hali ni a yɛrɛ y'o ye e nan'i sigi a kɔrɔ cogoya min na yanni ka taga i ka baarakɛyɔrɔ la a yɛrɛ bɛ nisɔndiya kosɛbɛ e fana fitinin ma a kun b'o cogoya de la i mana banana dɔrɔn i fa de kun to ka n'a tɛgɛ da i fɛn na i kunkolo la nin cogoya de la o la e kuma na o ye e bɛ nisɔndiya cogoya min na a b'o cogoya fana na ni e fa walima ni e ba kɔrɔ la ni fana nana ni i sigi u kɔrɔ ka to ka u kunkolo lajɛ ka to k'a lajɛ a ka kalan
i bɛ to k'a fɔ a bɛ nɔgɔya ka to ka kuma dumanw fɔ k'u jaw sigi kosɛbɛ ka hakilisigi kumaw fɔ u ɲɛna a b'o cogo la n'i tora k'o f'u ɲɛna o bɛ tila ka e kanu o bɛ tila k'o jidi o dusukun na o bɛ kɛ sababu ye ka barika don e la o bɛ kɛ sababu ye ka e tɛmɛ i tɔɲɔgɔn caman na a bɛ denmisɛnnin caman ye walima a bɛ cɛ caman ye walima a bɛ muso caman ye u n'u filanw i bɛ taa sɔrɔ u tɛmɛnen don filanw bɛɛ lajɛlen kan mun b'a sɔrɔ barika don i b'a sɔrɔ u y'u faw n'u baw u y'u ka barika ɲini a b'o cogo in na an bɛna dan nin yɔrɔ in na ni ala subahana wa taala ye sigi nataw yira an na an bɛna tila ka caman fɔ aw ye nin baro ninnu na ni ala subahana wa taala sɔnna ma o la an bɛ sabali tv filɛbaga ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ a ma aw k'an bɛ sigida wɛrɛ la